Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta di aw bɛɛ lajɛlen ma. Limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila ka ladala jɛmukan ni o ye kunnafoni di gafew lakalili waati min bɛ sigi don o don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Ayiwa ni wagati kɔni mana se ka ban min ye gafew kunnafoni sɛbɛnw olu mana sɛbɛn limanaw a diyagoyalen bɛ anw kan an ka ye kɛnɛ kan ka se ka u kɔnɔkumaw lakale aw ye faamuya kama ni an sigilen o de kɛnɛ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ radio Joliba fana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo sabu an lamɛnnen don fana sanfɛ Bamako, Segu, Sikaso an bɛ Maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo bɔlɔlɔ kana na limanaw an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw danse bi ye alamisa ye a bɛ bɛn utukalo tile 24 san 2023 gafew bɔra gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi limanaw o bɛ tali kɛ Nouvel Horizon l'essor bien les échos welewele bien la lettre du peuple ale bien la sirène bien fo ka taa se le soir de Bamako ni fasɛrɛdi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama o la an bɛ lakaleli daminɛ ni min ye o ye Nouvel Horizon ale kumana limanaw Nouvel Horizon ka bi kuma tɛ dɔwɛrɛ ye ko kuma fila de bɛ yan nka fɔlɔ ye min ye a jarala k'a fɔ ko lakanabaliya min ni ayiwa o ɲɔ ɲɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw Bayaŋara tɔgɔ de bɛ bɛɛ lajɛlen da nin waati in na a jarala k'a fɔ Bayaŋara mara la Banbanciw ɲɔra kelen bɛ ka kɛ ni marabolo in kan kosɛbɛ lakanabaliya in ko an ka finitigi ɲɛmɔgɔw n'o ye chef d'état major général des armées ye olu kɔni wulila ka taa u ɲɛ da dugu damadɔ kan n'o ye Ogosagu ani Bayaŋara ye a jarala k'a fɔ lakanabaliya de ye a sababu ye n'i y'a lajɛ min bɛ Bayaŋara kofɔ Bayaŋara mara min ye Banbanciw ye u ɲɔrɔ kɛra ka kɛ a ka dɔgɔkun laban in na ka da se dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna ma ka da ɲɔgɔn kan i bɛ kibaruyaw de mɛn kuma bɛɛ k'a fɔ ko Bayaŋara mara la dugucininw bɛ yen maaw bɔnɛna u ni na walima maaw wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye o de la ntɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 21 général de brigade Ousmane Jara ale min ye chef d'état major général des armées an ka finitigiw ka ɲɛmaaba ani min ye armée général chef d'état major tɔw ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa Bayaŋara mara kɔnɔ ka taa u ɲɛ da nin dugu kofɔlen kan a kɔni kɛra sababu yɛrɛ ye Bayaŋara marabolo ɲɛma ni o ye gouverneur ye Sidi Mohamed El Béchir ale yɛrɛ ka i da don waleya fɛn fɛn bɛ yen ani Bayaŋara yɛrɛ bɛ lahala fɛn fɛn na bi ka i da don o bɛɛ lajɛlen la lakanabaliya a waralen don cogo min na a kɛn bɛ ka kɔlɔlɔ min se sigidalamaw ma ka o kibaruya da min ye chef d'état major olu tulo kan min ye chef d'état major général des armées Umaru Jara le général de brigade a y'a jira k'a fɔ ko Bayaŋarakaw u ye kulekan min bɔ u ye dusukasi min b'u kan nin waati in na n'o ye lakanabaliya ye k'u ye dusukasi mɛn limanaw u bɛna fɛɛrɛ dɔwɛrɛ fara fɛɛrɛw kan halisa lakanabaliya in caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na limanaw hakilila jiginna n'i y'a lajɛ yɔrɔ waleya min kɛra kɔsa in na ni bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama o ye bɛɛ misigi o kɛra dugucinin dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Bojo ni Bayaŋara man jan kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna Banbanciw taara bin nin dugucinin kan a bɛ se maa 17 ɲɔgɔnna ma ka olu bɔnɛ u ni na maa caman bɛ yen olu fana olu joginna ko siratigɛ la o la sa taama in kɛlen kɔfɛ u kɛlen kɔ ka hakilila falenfalenw kɛ lakanabaliya in na fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ u ni gouverneur u ka sɔrɔ ka taama ka ɲɛsin duba 3 min bɛ Bayaŋara mara kɔnɔ ni o ye Wɛlɛgɛrɛminakaw Tɛnbelilakaw ani Talilakaw u ka sɔrɔ ka t'u ɲɛ da olu fana kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu kɔnɔ hakilila falenfalen don ka hakililaw da jira ɲɔgɔn na min ye Banbanciw ka kɛwale jugu minnu bɛ ka kɛ ni marabolo ninnu na n'i y'a lajɛ limanaw Fasiri ka kuma la Nouvel Horizon a ko ni Bayaŋara mara lajɛ nin waati in na limanaw Banbanciw kɔni ka wale jugu de waralen bɛ kosɛbɛ groupes armés terroristes i n'a fɔ Katiba du Masina min ɲɛmɔgɔya bɛ wajulikɛla in bolo n'o ye Amadu Kufa ye ani ka jɛkulu bɛ ani maa min bɛ jɛkulu la bi n'o ye Yad Agali ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM walima u k'a ma ko JINIM limanaw ni ninnu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ninnu de bɛ ka tiɲɛni fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ
aya bayangara mara in na bamanca wale fila min tugura ɲɔgɔn na dɔgɔkun 2 tɛmɛnen in na a jarala k'a fɔ min bɛ bojo ko fɔ limana ma 10 ni kɔ o de ni bɔnɛna yɔrɔ bojo yɛrɛ an y'a fɔ ten ale ni bayangara manja limana o de ye kunnafoni Seyidu Konate ka fasiri don kunnafoni filanan bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ limana kurantigɛba min bɛ sen na sisan ni fɛɛrɛ sen tɛ ka sɔrɔ a la ka jamanadenw tɔɔrɔlen don kosɛbɛ min ye kurantigɛ ye a bɛ n'a fɔ ayiwa dadigi kelen don jamanadenw na kosɛbɛ ko in bɛ se ka ban cogo min na min bɛ tali kɛ Professeur Clément Danbele ale kɔni bɛ wulikajɔ la nin waati in na ka jamanadenw ka u bila ka hakililaw ɲininkali kɛ k'a fɔ de k'u bɛ fɛ ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ fɛ de k'u ka énergie di Mali ka ko latɔn a la ka taa n'a ye sariya yɛrɛ ɲɛma a fɔ min ma ko pétition n'o de ka maaw hakilila ɲininkali kɛ i mana ko o de bilala sen kan yɛrɛ ka ban Professeur Clément Danbele a ye sɛbɛnni dɔ kɛ a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛla la o sɛbɛnni o tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ ko maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i kɛra i ni kuran i bɛ baara kɛ kuran na o i tɛ baara kɛ kuran na o énergie kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma a jala k'a fɔ a bɛ san caman bɔ bi malidenw caman de bɛ yen minnu bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔna la an ka cakɛda min bɛ kuran di jamanadenw ma cakɛda in ka kɔlɔlɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ énergie di Mali n'a ma tiɲɛni kɛ maa min kunna i b'a sɔrɔ a b'o ka sɔrɔ a b'o nagasi ko nin kɛra taabolo ye san caman an ka jamana in bɛ o de kɔnɔna la yan nin ko min filɛ senna nin ye a jarala k'a fɔ Professeur Clément Danbele ale kɔni ye welewele dakan bila bɔlɔlɔ sanfɛla la ko maaw ka u hakililaw di énergie di Mali tɛ se ka to nin cogoya la ka jamanadenw k'u mago sa ka kuran tigɛ jamanadenw na kuma bɛɛ ko o tɛ se ka to sen na o tɛ se ka kɛ laada ye ko laada min tɛ se ka ban fiyewu o de la ko u bɛ wele bila jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i hakilila di k'a fɔ de énergie di Mali u bɛna taa n'u ye sariya ɲɛma ka plainte k'u kan walasa u bɛ ka jamanadenw tɔɔrɔli min kɛ dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na o yɛrɛ senfɛ jamana ko CNT maa dɔ n'o ye Conseil national de transition ye ale yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ a ka bɔlɔlɔ sanfɛla la a ka page min ni a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la énergie di Mali ka ni kurantigɛ banbali min filɛ nin ye jamana ale fana ye da don a la ka kɔlɔlɔ fɔ min bɛ tali kɛ nin waati in na énergie kɔni ma n'o ye EDMSA ye a ma jaabi di nin ko in na fɔlɔ pétition min filɛ n'o bilala sen kan nin ye a ma jaabi di a la nka kuma min bɛ énergie da jamana o de ye k'a fɔ ko baaraw bɛ sen na walasa u ka cakɛda in a bɛ se ka se kuran kɔrɔla la cogo min na kunnafoni filɛ jamana an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako ale kumana ale fana n k'a fɔ l'essor sakɛ l'essor de kumana limanaw a ko société de gardiennage n'o ye cakɛda kɛnyɛrɛ cakɛda minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni u bɛ maaw lakana u bɛ maaw n'u bolofɛnw lakana ko sariya bɛ mun fɔ olu ka maramafɛn minɛ na u yɛrɛw bolo n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko arme de catégorie D n'o ye maramafɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ catégorie D kɔnɔna la k'a bɛna fɔ olu de yamaruyalen bɛ waati min yɛrɛ la u bɛ baara la kɔlɔsili la waati min na o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la waati kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ni maramafɛn ninnu kɛra u bolo i b'a sɔrɔ a sɛbɛn fana kan ka kɛ u bolo u kɛrɛfɛ ka yira k'a fɔ nin ye yamaruya sɛbɛn ye min b'a yira k'a fɔ société de gardiennage ninnu u bɛ maa minnu bila ka maaw n'u bolofɛnw kɔlɔsi ko o sɛbɛn fana kan ka y'u bolo o fana kɛrɛfɛ wa marifa ninnu yɛrɛ a man ka kɛ k'a dogo a kan ka y'u bolo de bɛɛ k'a ye o la sa limanaw yɔrɔ Mali kɔnɔna la yan lakanabaliya a waralen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ dugumisɛnninw ni dugubaw n'i y'a lajɛ min ye bandiw ni tiɲɛnikɛlaw caman de yɛrɛkɛlen bɛ Mali jamana kɔnɔna la i kɛra i ka so i kɛra bɔlɔn fɛ o limanaw Ala de bɛ maaw kisi n'o tɛ bi bi in na k'a fɔ de bandiw ni yɛrɛsagokɛlaw ani tiɲɛnikɛlaw i b'a sɔrɔ olu waralen bɛ an ka jamana kɔnɔ o de la a kɛra sababu ye jamanadenw yɛrɛ ta dɔw b'u ko yɔrɔ min na ka t'u ja yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko bi min ye o de kɛra sababu ye société de gardiennage o yɛrɛ kɛra an ka jamana kɔnɔ a bɛ fan caman fɛ bi a jarala k'a fɔ société de gardiennage ninnu limanaw olu de bɛ maaw i b'a sɔrɔ dɔw bɛ sigi maaw ka da la maa minnu bɛ yen ni se bɛ u ye
a kɛra jagokɛlaw ye o, i b'a sɔrɔ hali minisiriw yɛrɛ walima sɔrɔbosobaw maa ma bɛ yɛrɛ ko dan b'a la k'a fɔ ayiwa i bɛ lahalaya dɔ la limanaw i bɛ se nin société de gardiennage ninnu ma k'u wele ka taa ayiwa i yɛrɛ i n'i ka maaw kɔlɔsi walima ka tugu hali yɛrɛ i kelen kɔ k'i kɔlɔsi limanaw o bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔ nka mun bɛ fɔ ayiwa nin société de gardiennage ninnu minnu bɛ yen ni maramafɛn bɛ k'u bolo sariya de bɛ mun fɔ a la l'essor ka kuma la ko a bɛ fɔ ma ko agent de prévention de la et de sécurité n'u k'a ma APS ko a na kɛ olu de yamaralen bɛ bi maramafɛn ka ye u bolo n'i ye jateminɛ kɛ min ye l'essor ye ale ko ale wulila ayiwa ka taa i ɲɛ da société de gardiennage ninnu dɔw kan ka hakilila dɔw ɲininkali ta o la jelibugu la a yala k'a fɔ dɔ bɛ yen nɔ o ma sɔn k'a tɔgɔ yɛrɛ fɔ ko société de gardiennage ninnu yɛrɛ caman de bɛ yen ayiwa sɛbɛn min b'u yamaruya ka baara kɛ n'o ye agrément ye o tɛ caman bolo caman kɔni sigilen bɛ Bamakɔ yan u bɛ baara in kɛ nka i b'a sɔrɔ yamaruya sɛbɛn t'u bolo o de kɛmɛ sababu yɛrɛ ye ka hali olu minnu bɛ yen n'u bɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔ k'u ka baara gɛlɛya u bolo an bɛ don min na i ko bi limanaw yɔrɔ lakanabaliya n'a ɲɔ ɲɛna ka ban mɔgɔw t'a ɲɛɲini bilen bɛɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ sa i yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na k'o de kɛra sababu ye a société de gardiennage cayara an ka jamana kɔnɔ bi bi in na a bɛ fɔ min ma ko arme à feu n'o de ye marifa minnu bɛ yen n'i b'a ci kisɛ b'a la limanaw société de gardiennage ɲɛmɔgɔ dɔ y'a jira k'a fɔ ko ale fana ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ ko ayiwa n'i y'a lajɛ caman bɛ yen o tɛ sariya kɔnɔna la caman bɛ marifaw san limanaw k'a di u ka baarakɛlaw ma n'o ye société de gardiennage baarakɛla ninnu ye k'a sɔrɔ dun sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la a bɛ fɔ min ma ko agent de prévention de sécurité olu caman de bɛ yen o fana ni vigile tɛ kelen ye vigile min bɛ yen n'o bɛ jɔ maaw ka sodaw la ka maaw kɔlɔsi ayiwa limanaw fana yamaruya min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ maramafɛn ka d'u ma fɔ min ma arme catégorie D limanaw o tɛ marifa ye ko kisɛ b'a kɔnɔ walima fɛn wɛrɛ o bɛ n'a fɔ ayiwa berenin min bɛ kɛ u bolo walima min bɛ tali kɛ maramafɛn min bɛ k'u bolo walima gazi a n'a a ɲɔgɔnna caman min bɛ se k'a to yɛrɛ ni ayiwa bandi mana kɛ cogo o cogo i bɛ se ka dankari k'a la k'a sɔrɔ ni marifa yɛrɛ tɛ o n'a a ɲɔgɔnna caman nka k'a fɔ de bi bi in na a fɔ min ma ko arme catégorie D walima B ko revolveriw ni calibre 38 fo ka taa se arme de pointe a n'a a ɲɔgɔnna caman ko o de bɛ kɛ an ka finitigi ninnu bolo limanaw sariya yɛrɛ bɛ min fɔ a la o de ye k'a fɔ bi baara bɛ ka kɛ cogo min na ayiwa société de gardiennage fɛ baara tɛ ka kɛ i n'a fɔ sariya bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ko n'i y'a lajɛ a dun jirala k'a fɔ société de gardiennage min bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛ se 250 ma o sɛmɛntiyara ayiwa min ye minisiriso min bɛ lakana kunna o chargé de mission de fɛ Moro Jakite ale de y'o kuma fɔ ko a caman de bɛ yen kabi san 2014 fo ka na se bi la u caman sigilen bɛ Mali kɔnɔ la kɛnyɛrɛyew don nka bɛɛ n'a ka taabolo don dɔw bɛ yen olu ta ye taama société privée transport dɔw ta ye o ye dɔw ta yɛrɛ ye limanaw ka maa kelen lakana dɔw fana ta ye ka bilabila maaw ka sodaw la walima maaw ka cakɛdaw la ka u n'u bolofɛnw lakana dɔw yɛrɛ ta ye ayiwa minnu bɛ yen ni cakɛdaw don ni nafolo ka ca u bolo limanaw ka se ka olu n'u bolofɛnw lakana nka a mana kɛ cogo cogo a bɛ lahala min na bi limanaw jala k'a fɔ maramafɛn minnu bɛ don u bolo ka maaw lakana o fana n'a a sariya taabolo don bɛɛ n'a minɛni man kan nka maramafɛn suguya dɔw de bɛ o de kan ka di u ma i n'a fɔ sariya bɛ a fɔ cogo min na limanaw ale l'essor kelen ka kuma la ko nin ye ayiwa cɛ dɔ ye ale kɔni fagara fo a ka da la tɔ ka bari limanaw conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM o ka jɛkulu dɔ o ɲɛmɔgɔ dɔ de don a kɛra ayiwa ntɛnɛn tɛmɛnen ka dugujɛ tarata la o sufɛla yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waati tɔ ka bari min filɛ nin ye ko jɛkulu dɔ bɛ yen min sigilen bɛ ka CSDM ale Senkɔrɔmadondo club de soutien aux actions du président du conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM n'o ye Mohamed Cherif Haidara ale de CSDM ɲɛmaa ye a na kɛ jɛkulu dɔ de sigilen bɛ k'ale Senkɔrɔmadondo maa min b'o jɛkulu ɲɛmɔgɔya la o de ye tɔ ka bari in ye limanaw ko u taara a bɔnɛ a nin na fo a ka da yɛrɛ la o kɛra Muntugu la Kati cercle kɔnɔna la minnu bɛ kunnafoni kanama a yɛrɛ ka du kɔnɔ ye ko kunnafoni bɔra ka bin a sɛmɛntiyara CSDM yɛrɛ ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Mohamed Cherif Haidara ye
a ye kunnafonidilaw wele o de sen fɛ a y'a ɲɛfɔ tarata tɛmɛnen k'a fɔ ayiwa ale ka jɛkulu min sigilen bɛ Torokɔrɔbugu jɛkulu min sigilen bɛ ka senkɔrɔma dɔndɔn n'o ye club de soutien a ɲɛmɔgɔ tɔ ka bari ko a kɔni fagara nin cogoya in na fagali min yɛrɛ limanaw ni a ɲagaminen don mɔgɔ t'a dɔn a kɛra sen min fɛ walima kun jumɛn bɛ a la Mohamed Sherif Hayidara ye ɲɛfɔli min kɛ a ko ŋunuŋunukan dɔw kun wulila waati dɔ la ko brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ maaw ye k'olu kun y'a wele ko ka ayiwa bila mandat de dépôt la nka a nana kɛ ko kuma in tɛ tiɲɛ a yɛrɛ ni Mohamed Sherif bɔra ja dɔ kɔnɔna la ka o kuma in nkalontigiya a ma tɛmɛ waati damadɔni kan limanaw ko min ye denmisɛnninlakan ye sabu sifinnaka don san 30 ɲɔgɔn na maaw nana ka sayako kuma mɛn limanaw fo a yɛrɛ ka da la muntugu la min bɛ tali kɛ Motika don limanaw min ye tɔ ka bari in ye muso kelen den 2 o bɛ a bolo an bɛ dugawu de kɛ jamana in ala ka an bɔ a ɲuman na min ye lesɔr ye an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la. O mana bɔ yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen nɔ k'a ma ko les échos welewele ale ko bi ayiwa Faransi nana Sahel kɔnɔna la waati min na ayiwa Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Nicolas Sarkozy ale kumana dɛ a ko nin ye fili sigiyɔrɔma 2 de ye Faransi jamana fɛ waati min na u nana k'u bɛna lakana boloda Sahel kɔnɔna la o la sa limanaw min ye Nicolas Sarkozy ye a ko fɔlɔ ye mun ye ayiwa a bɛ fɔ min ma ko sentiment anti français jamanaden farafinna jamanaw kɔnɔna la minnu bɛ wuli ko Faransi yɛrɛ ka ko yɛrɛ finman na jɛma foyi man d'u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel kɔnɔna la ko ayiwa a jujɔn yɛrɛ bɛ ta ayiwa Faransi wulila ka na i cogo Sahel kɔnɔna la k'a kɛ yɛrɛ n tɛ taa fiyewu ka a jujɔn bɛ ta o de la sabu e tɛ n'a ye k'a fɔ fiyewu ko Faransi nana Sahel kɔnɔna la k'i bɛ se ka kun jɔnjɔ fɔ a la walima k'a fɔ de ko Faransi kɛlɛcɛw ayiwa olu nana Sahel kɔnɔna la k'u bɛna lakana baliya kɛlɛ waati jan kɔnɔna la Nicolas Sarkozy ko fɛn de don min ni a baara tɛ se ka ɲɛ fiyewu Faransi jamana bolo o de y'a to bi Faransi bɛ ka i kɔ don Sahel la cogo min na ko a man ka bali ma na sabu u ye fili de kɛ fili yɛrɛ fo k'a sigiyɔrɔma 2 ko n'i y'a lajɛ kabi waati jan Faransi ka na farafinna ka na i cogo limanaw k'o kɛ yɛrɛ Faransi yɛrɛ k'a kɛ mangoni ye farafinna jamanaw kɔnɔ Nicolas Sarkozy ko a bɛna fɔ fɛɛrɛ de ma ɲɛ Faransi jamana bolo a ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni olu fɔfɔra ɲɔgɔn kɔ fɛɛrɛ ma ɲɛ u bolo sabu ka farafinna kɛ bi u ni Faransi tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya u ka nani la farafinna jamanaw kɔnɔna la a ye misali yɛrɛ ta san 2013 waati min na Faransi nana dɛmɛ la Mali kɔnɔna la yan nɔ a ko o kɔni ye fili de ye fili min bɛ yen fo a bɛ se ka sigiyɔrɔma 2 fili limanaw fɔlɔ ye mun ye n'i y'a lajɛ Faransi nana n'a ka cɛ 4,000 ɲɔgɔnna ye Sahel kɔnɔ k'u bɛna ale lakanabaliya kɛlɛ o lakanabaliya bɛɛ y'a ye k'a fɔ o warala cogo min na Faransi tɛ se k'a fɔ ko e ka jamana min ka bon ni e ye siɲɛ 3 ko e bɛna o lakana wa kɛlɛcɛ wɛrɛ tɛ fo maa 4,000 ɲɔgɔnna Nicolas Sarkozy de ye nin kuma fɔ a k'o ye fili fɔlɔ ye fili filanan ye mun ye a ko Mali jamana tɛ se ka kɛ ko Faransi bɛ se ka o jamana lakana i n'a fɔ Mali jamana sɔrɔdasiw kan ka lakana cogo min na u tɛ se k'u jɔ jɔyɔrɔ la i n'a fɔ Mali sɔrɔdasiw kan k'u jɔ jɔyɔrɔ min na a ko n'i y'a lajɛ limanaw gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ni u ma se ka sɔrɔ Faransi jamana bolo k'a furakɛ Sahel kɔnɔna la u y'u kun don ko de la u tɛ se ka ko min ɲɛnabɔ jagoya don i nana k'i bɛna dɛmɛ min kɛ maaw n'a fɔ k'a fɔ i dɛsɛra a ka fɔ ko Faransi k'i kɔ don o jamana ninnu na o de ma bɛn Faransi jamana ma a ko fili filanan ye o ye o kɛra sababu ye limanaw Faransi kɛra a damana jamana mangoni ye ni farafinna jamana ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana limanaw Nicolas Sarkozy ye nin kunnafoni di so dɔ de la n'u k'a ma ko Figaro utukalo tile 16 tɛmɛnen min ye Faransi jamana kuntigi kɔrɔ ye a y'i da don hali Niger ale lahalayaw la a ko Niger maa minnu ye fanga dafiri Niger jamana kɔnɔ a ko ninnu ka fanga tɛna mɛn koyi ko ninnu ka fanga kɔni ye waatinin ko de ye a tɛna mɛn taama la sɔɔni ko fanga in a na tiɲɛ sabu ko u ye fanga minɛ maa min na n'o ye Mohamed Bazoum ye ko n'i y'a lajɛ CEDEAO jamana 15 ninnu farala ɲɔgɔn kan ka bagabali wale ta ka ɲɛsin General Tchani ma k'a fɔ k'u na finitigiw bila ka taa Niger jamana kɔnɔna la ko
k'a sɔrɔ dun jamana caman de bɛ yen i n'a fɔ Niger i n'a fɔ Algérie, Mali, Burkina Faso olu ma sɔn ka u kun don o ko kɔrɔ nka ko Niger maa minnu ye fanga dafiri kɛ Nicolas Sarkozy de ko ten dɛ ko Mohamed Bazoum b'u bolo a bɛ ka nima tɔɔrɔ nka ko ninnu ka fanga ale kɔni ma d'a la n'a sɔrɔla ayiwa a na taa ɲɛ kunnafoni fila limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko les échos welewele aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasidi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko la lettre du peuple ko kɛlɛ min bɛ RPM kɔnɔna la n'o ye rassemblement pour le Mali ye ɲɔgɔn faamuyabaliya sabu fan fila de RPM bɛ fan fila de la bi min ye Babɛr Gano ale ka fan ani ka taa se min ye Bɔkari Tireta Dr Bɔkari Tireta ale fana ka maaw b'a damana bi a jarala k'a fɔ yɔrɔ Musa Tɛnbine ale kun ye RPM cɛba dɔ ye ale y'i kɔ don RPM kɔnɔna la an bɛ don min ko bi mankan misɛnnin o bɛ ni politique tɔn in kɔnɔ rassemblement pour le Mali a jarala k'a fɔ kɛlɛba de bɛ yen bi Dr Bɔkari Tireta ani maître Babɛr Gano olu ni ɲɔgɔn cɛ a dun jarala k'a fɔ ko congrès balalen bɛ yen o bolodalen bɛ min ye ni kalo in yɛrɛ o tile 26 ka taa bila tile 27 la CICB la walasa n'i y'a lajɛ kunnafoni in bɔlen kɔ k'a bi k'a fɔ ko congrès balalen bɛna sigi min ye maître Babɛr Gano ka maaw olu ye jaabili kɛ olu ko congrès min filɛ n'a a kuma fɔra ko ayiwa olu sen tɛ a la sabu ko section 40 bɛ yen ani secrétaire généraux minnu bɛ RPM tɔgɔ la jamana kɔnɔna la k'olu si ma u kan di k'a fɔ k'u bɛn'u sen don ni congrès kofɔlen in na min ye nin b'a jira k'a fɔ ayiwa waati min ni maa bɛ se k'a fɔ ko bɛn mina RPM kɔnɔ jamana tiɲɛ yɛrɛ la ani o bɛn waati ka jan kosɛbɛ Dr Bɔkari Tireta dun bi bi in na a jarala k'a fɔ ko Cour suprême ale ye jaabi min di kiriko la RPM kunkanko la juin kalo tile 12 tɛmɛnen arrêté 216 cour suprême n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa o furanna o tɛgɛ kɔ ni min ye ayiwa Bɔkari Tireta ale ka maaw ye ko congrès min ni o ye congrès extraordinaire fɔlɔ ye o kɔni kuma fɔra o lasera ka ban jamanaw ko o bɛna sigi ayiwa labɛnw yɛrɛ bɛ sen na min bɛ tali kɛ parti a commission d'organisation ɲɛma Boubacar Touré n'u k'a ma ko bu secrétaire général section RPM min bɛ ɲɔnɔ ale de bɛ o kunna k'u ye ɲɔgɔn ye laban min yɛrɛ kɛ sibiri tɛmɛnen a jarala k'a fɔ ko RPM ka nin ɲɔgɔn ye n'o ye congrès ba in ye a bɛ labɛn na wa a bɛna kɛ yɛrɛ waati kelen maître Babɛr Gano y'a jira k'a fɔ ko sariya min tigɛra cour suprême fɛ ko Dr Bɔkari Tireta n'a ka maaw olu de bɛ ka o sariya sɔsɔ cour d'appel ye sariya min bila sen kan limanaw k'a bɛ n'a fɔ min ye RPM maa kɔni t'a dɔn u ka nin kɛlɛ fɔɲɔgɔnkɔ in a bɛna taa laban fan min fɛ limanaw ale ye fasidi sɛbɛn kelen in ka kuma la ni o ye la lettre du peuple a y'a jira k'a fɔ ko Mali kalanso kɛnyɛrɛye kalanso n'o ye école privée ye ayiwa olu fana ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla sariya fana tɛna a wulikajɔ kɛ u nɔfɛ sɔɔni sabu limanaw kabako kumaw i b'olu de mɛn don o don fasiri n'o ye la lettre du peuple ye a ko yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa fɛn de don ayiwa a tɛ se ka dabila don o don a baara bɛ kɛ o dun n'o bɛ sen na limanaw minnu b'a yuruguyurugu la don o don tɛgɛ bɛ kɛ dɔ la a jarala k'a fɔ sanfɛ kalanso olu ta tɛmɛnen kɔfɛ fo diplôme n'o ye lakɔli karamɔgɔ olu fana ta tɛmɛnen kɔfɛ bi bi in na tɛgɛdenkɔni ɲɛsin bɛ kɛnyɛrɛye kalansow de ma nin kuma fɔra ayiwa cakɛda min yɛrɛ n'o bɛ ayiwa yuruguyurugu ka kɛ bana ye suko ni dugusajɛ cɛ n'o ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite Mumunu Gindo ale de bɛ o ɲɛmɔgɔya la ale de nin kuma fɔ a ko miliyari sigiyɔrɔma 10 caman de bɛ don kɛnyɛrɛye kalanso ninnu na minnu bɛ yen ni a tɛ taa a donda fɛ wa o yɛrɛ t'a la kojugu ye min y'a la kojugu yɛrɛ o ye ko kɛnyɛrɛye kalanso ninnu caman de bɛ yen sɛbɛn ɲɛnama t'u bolo fo arrêté o de b'u bolo jamanaw ka baara kɛ ni o ye jamana dun bɛ ayiwa subvention min di kalanso ninnu ma san o san miliyari caman de don jamanadenw ka impôt n'u ka salaire de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di ni kalanso ninnu ma nka i b'a sɔrɔ ko kalanso ninnu limanaw u tɛ ka baara yɛrɛ kɛ sariya kɔnɔ walasa a jarala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli min kɛra office national de l'enrichissement illicite OCLEI
nin bɛ ma lasɔmi k'a fɔ ayiwa min ye école privée ye ayiwa ko san o san nafolo min bɛ tiɲɛ ka di u ma n'a nafolo yɛrɛ limanaw a bɛ n'a fɔ a bɛ ka fili fiɲɛ fɛ de ko a bɛ se ka kɛ sababu ye lycée 80 o n'a kɔnɔminɛnw limanaw ka lycée dilan k'a ban pewu a tɔ tora kalandenw a ye don a kɔnɔ a ka kalan kɛ ko a nafolo kofɔlen a bɛ se ka kɛ ka o dilan nin kuma dun fɔlen a bɛ se ka kɛ limanaw sariya ayiwa ale na wulikajɔ kɛ don nataw la min ye école privée minnu bɛ nin lahala in kɔnɔna la k'u fana wele bɔgɔ jeninen kan kunnafoni filɛ ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ la lettre du peuple kɔnɔ aw bonya b'a la. fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko la sirène libanaw sirène y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la mali sira tɛ mali kɔnɔ bi wa ko sira ninnu bɛna fɔ sira minnu bɛ mali jamana yɛrɛ lamaloya sabu n'i y'a lajɛ minisiri min ni o ye madina ye madina k'a lajɛ dɛ n'o tɛ ko sira tɛ mali kɔnɔ bi dɛ a jala k'a fɔ mali n'a fɔra k'a fɔ ko an ka finitigiw ka daga kɔnɔ olu kɔni bɛ sanayɛlɛ la ko nka n'i taara sirako lahalaw la ayiwa jamana kala ɲɔgɔn na o ye sira de nka k'a fɔ de ko sira tɛ mali kɔnɔ ka bɔ kayi fo gawo limanaw ka tɛmɛ kulukoro fɛ sikaso segu mɔbiti tɔnbɔkutu n'i taara an ka marabolo ninnu fɛn fɛn kɔnɔna la i b'a sɔrɔ limanaw sirako de bɛ marabolo ninnu caman na caman yɛrɛ bɛ ka i kuma ayiwa kayi sirako de kan a ko kayi siraba misɛnnin minnu bɛ yen limanaw i b'a sɔrɔ sira ninnu dɔw yɛrɛ bɛ yen gutɔrɔn yɛrɛ tununna pewu bɔgɔbile de bɛ yen maaw bɛ ka boli o de sanfɛ min bɛ tali kɛ fana sira min yɛrɛ bɛ bɔ bamako ka na jijeni ka na jɛma ka taa kayi ko sira in yɛrɛ kɔni o tiɲɛna pewu bi a bɛ n'a fɔ kɛɲɛba sajola kayi fana o sira limanaw yen fana maa minnu bɛ taama la o sira in kan olu fana ni kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ don min na ko bi limanaw min bɛ tali kɛ cakɛda min bɛ yen n'o ye cellule de travaux routiers d'urgence C3 yɔrɔ conseil national de transition min ye mɛ kalo san 2023 in na a yala k'a fɔ ko sariya dɔ tara walasa ka se ka min ye C3 ye ka se ka sira ninnu caman dilan nka a jala k'a fɔ entretien routier minnu bɛ yen n'o o kuma fɔra hali sisan limanaw n'o ye ko kɔrɔtɔlenw yɛrɛ nka an bɛ don min na ko bi ko a baara a sumayalen bɛ mun de kɛmɛ k'o kɛ k'a sɔrɔ CNT ye sariyaw ta baara ka se ka kɛ miliyari caman de bɛ ka don a da fɛ minisiri min bɛ sirako kunna bi limanaw yɔrɔ ko kuma tɛ bamako yan yɛrɛ ma i tɛ se ka sira 1-2 ta bi k'a fɔ i bɛ boli o kan ka ɲɛ bamako dugu kɔnɔna la yan n'i ma taa cun dingɛ kɔnɔ walima limanaw i b'a sɔrɔ sira yɛrɛ tɛ fan si fɛ bi kunnafoni de ye nin ye limanaw la sirène an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. an bɛ fasili lakalili kun cɛ ni min ye limanaw o ye soir de bamako ye a ko kununko araba utukalo tile 23 ko wuladayan fan fɛ kunnafoni bɔra ka bin k'a fɔ kunnafoni diso caman diɲɛ kunnafoni disiraw caman de ye nin kuma fɔ k'a fɔ ko irisiw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔba Evgeny Prigozhin a na kɛ ko a tora sirabanga kasara dɔ la a yɛrɛ tun bɛ min na limanaw ni jateminɛ kɛ maa 10 olu tun bɛ avion de kɔnɔ kunnafoni kun bɔra ka bin k'a fɔ ko Prigozhin tun bɛ taama la farafina jamana dɔw kɔnɔna la a na kɛ a seginnen kɔ ka taa Moscou n'o ye irisiw ka faaba ye Saint Petersburg limanaw ko a na kɛ avion jigitɔ ko avion in a bɛna fɔ a tora kasara dɔ de la kasara in nka hali sisan limanaw kun jɔnjɔn ma se ka dɔn a la pankuru in kasara min ye a sɔrɔ nka diɲɛ kunnafoni di sira caman kununko araba wulada fɛ olu y'a lase k'a fɔ ko min ye Prigozhin ye n'o ye Wagner ɲɛmaaba in ye ko a tora ni avion kasara in na limanaw ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na o dayɛlɛla ka ban k'a lajɛ n'a sɔrɔla min ye Prigozhin ye kun jumɛn de kɛra ni avion kasara in ye kunnafoni filɛ nin limanaw e ko an t'a bila yan soir de bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye kuma aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛnliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97.